Bi ye tarata ye utu kalo tile 20 san 2024 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min b'aw sigi a makɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se sibiri ma ni y'o waati selen an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ sɛnɛ koɲɛw olu ma ale ye a ka bɔli fɔlɔ kɔni ni ka o ta ko o ɲɛsin Kucalakaw olu ka dugu o ma Kucala min yɛrɛ ni ale ye kɔɔri dugu o ye ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ka fɔ ko Kucala kɔni ale ye kɔɔri dugu o ye an ka sɛnɛ minisiri kura ni o ye Daniel Simon Kelema ye ale ni CMDT ɲɛmaa kura ni o ye Madu Mustafa Jara ye ni maa fila ninnu kɔni ye u kundalen Kucala kan sa kɛra utukalo tile 15 ka taa se a tile 17 tɛmɛnen o ma a kɛra sababu ye sa u ni fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ka sigi ka kuma ni ka o kɛ samiya taabolo san 2024 ka taa se san 2025 ta o ma sɛnɛkɛlaw u y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na kɔni k'ale n'a sɔrɔ ko samiya taabolo kɔni o ka ɲi nɔ ko nka gɛlɛya damadama kɔni o bɛ u kan o gɛlɛya damadama dɔ bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye fɛn ɲɛnamaninw bɛ ka u sɛgɛn ka taga se fɛn min ye jamana yɛrɛ ye musaka min ni ka o don angɛrɛ la u tɛ ka ɲɛ sɔrɔ o angɛrɛ ko o fɛnɛ na ale ni lakana koɲɛw fɛnɛ gɛlɛyalen bɛ yɔrɔ dɔw la ni maa dɔw yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka u ka sɛnɛ yɛrɛ kɔni ni ka o kɛ a ɲɛma. Bagatogola ni ale tun ye APCAM o ɲɛmaa ye ni ale kɔni bɛ kaso la a bɛ waati bɔ an bɛ n'a fɔ sisan nɔ Bagatogola ale tun bɛ kiiri tigilamaw olu ɲɛmaa min n'a ka kiiri kɔni daminɛna kunun tɛnɛ utukalo tile 19 san 2024 Bagatogola ale ni maa minnu kɔni ɲangira ɲɔgɔn fɛ o maa bɛ t'i jɔ maa 12 o bɔɲɔgɔnla o bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen nɔ maa kelen kɔni ale tun tɛ yen nɔ ni o ye Pierre Dumbuya ye Pierre Dumbuya yɛrɛ kɔni ale ntanyana février kalo tɛmɛnen o la nɛgɛ kanɲɛ 14 tɛmɛnen ni sanga 50 ye wagati min na kuma kɔni dira Bagatogola ale ma Bagatogola a ye kuma talen kɔnɔna la sa a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ka gɛlɛya kɔni bɛɛ lajɛlen daminɛna fɛn min na o de ye wagati min na ale y'i ban ka bolonɔbila sɛbɛn ni ka o kɛ minisiri ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Bubu Sise ale ka sɛbɛnfura o la sɛbɛnfura min b'a yira k'a fɔ ko dɔ farala angɛrɛ kɔni ye ale sɔngɔ kan kabi ale y'i ban o ma sa u kɔni ye ale wele pôle économique et financier o la ale ka gɛlɛya daminɛna depuis o wagati ale kɔni b'a dɔn ale nɔ kɔni tɛ fosi la n'i y'a ye u kɔni ye nin ko bɛɛ lajɛlen kɔni ta ka da ale kan k'a sababuya bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye ale ka kalanko koɲɛw ye k'a sababuya kɛ kalan kɔni o ma taga yɔrɔ jan kabini novembre kalo san 2021 Bagatogola kɔni a ka kuma kɔni ye nin de ye a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni nɔ tɛ nin na ko nin ye ko ye ko min kɔni ni janfa de don ni a sirila ale kan. Wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ k'an bɛ samiya kɔni o la o de kukumu kɔnɔna la sa fɛn min ye sanji kɔni ye a kɛra sababu ye ni ka maa 15 bɔɲɔngo ni ka olu bɔnɛ u ni na maa bayirika caman de bɛ yen nɔ minnu n'olu ka sow kɔni binna k'a sababuya kɛ sanji o ye fɛn min ye foro caman kɔni olu tiɲɛna sanji o fɛ ni o ye ji ye siraw olu tigɛra ka taga se bololaminɛw caman fɛnɛ kɔni olu tiɲɛna ani musaka ni o ye wari ye o miliyɔn caman fɛnɛ kɔni olu tiɲɛna ka sababuya kɛ ji ye. Météo ale ye kunnafoniya ni ka o bɔ ka bin météo y'a yira k'a fɔ ko ka daminɛ kunu utukalo tile 19 ka na se utukalo tile 25 ma san 2024 sanji kɔni ale bɛna na an ka jamana ale kɔnɔna la utukalo tile 20 san 2024 a bɛna na jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la ka faba fara o kan fɛn min ye Tawuli ni Kidali olu kɔni sen tɛ sanji o la sini utukalo tile 21 san 2024 fɛn min ye Kayikaw fɛ ka taa se Kita Ɲɔrɔ Nara Segu San Mopti ale ni Banɲagara ka taga se Douentza Tombouctou Gao ale ni Sikaso Buguni Kucala Kulukoro ka taga se an ka faba kɔnɔna o ma sanji kɔni bɛna na utukalo tile 22 n'o bɛ alamisa nata o ma Kayikaw bɛ se ka u sigi ni sanji ye Kita Ɲɔrɔ Nara Gao Menaka Kidali la ka taga se Sikaso Buguni Kucala Kulukoro ale ni an ka faba kɔnɔna sanji o bɛna na
juma nata utukalo tile 23 san 2024 narakaw bɛ se ka u sigi ni san ye ka taa se Segu San Mopti Banjangara ale ni Kidal la Douanzan Tombouctou Gao Sikaso Buguni Kucala ka taa se Kulukoro ale ni an ka faba kɔnɔna o ma ka taa se Sibiri utukalo tile 24 masa sanji kɔni a bɛna na an ka jamana fan bɛɛ kɔni o kɔnɔna la ka taa se an ka faba o ma Menaka ale ni Tawdeni ka taa se Kidal olu senkɔn tɛ sanji o la kari nata utukalo tile 25 a bɛna na an ka marabolo bɛɛ lajɛlen o la faba kɔnɔna bɛ o la nka Tawdeni ni Kidal kɔni sen tɛ sanji o la Meteo a y'a yira k'a fɔ ko sanji nata in kɔni min a yirala k'a fɔ ko ale kɔni bɛna kɛ sababu ye ni ka caya kosɛbɛ fɛn min ye Kayikaw olu fɛ yen nɔ Ɲɔrɔ Kulukoro Kucala ka taga se Segu San Banjangara Mopti Nara Gao Menaka Tombouctou Kita ka taga se an ka faba kɔnɔna o ma fɛn min ye yeta kɔni sa o bɛna dɔgɔya ni kilomɛtiri 1 o bɔɲɔngo ye ladilikan ye fɛn min ye ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la ka sababuya kɛ sanji ale fanga kɔni ka bon kosɛbɛ wa ji kɔni bɛ se ka walankata bɛɛ ka i hakili to i yɛrɛ la ni sanji kɔni ni ale kun bɔra denmisɛnninw ka gɛrɛ sodaw la maa minnu bɛ yen nɔ k'olu bɛ jida masurunya la bɛɛ ka i mabɔ jida kɛrɛfɛlaw olu la an ka hakili to an yɛrɛ la samiya in o kɔnɔna la an bɛ taga studio tamani ka dakurunya kunnafoniw olu kɔnɔna la sanji kɔni ale kɔni bɛ ka na kosɛbɛ ni wagati na an ka jamana ale kɔnɔna o la o de hukumu na juma tɛmɛnen sufɛla o la ka na se Sibiri ma utukalo tile 17 san 2024 sanji kɔni ale kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni don dugu caman ma olu kunna ji min ni a kɔni kɛra sababu ye ka u ka foro ni o ye ɲɔforo ye ka olu kɔni bɛɛ lajɛlen ni ka olu tiɲɛ ka taga se u ka jiginɛ kɔnɔnaw olu ma u ka baganw kɔni ji taara ni u caman ye ka siraw kɔni ni ka olu tigɛ dugu min bɛ a dugu bɛ t'i jɔ dugu 20 bɔɲɔngo la sigida 8 ka taga se lamini 12 ma sanji kɔni sera ni yɔrɔ kofɔlen in bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnna sa Wankoro Bayi Jalasagu Sokura ka taga se Sɛgɛma ale ni Kani Dimbal ale ni Bankasa nka an ye min yala sa o de ye maa kɔni ma bɔnɛ a nin na bololaminɛw de kɔni caman olu tiɲɛna an bɛ taa Nɛma dugu o la Nɛma ale bɛ Maɲina sigida o la sanji kɔni kɛra sababu ye sa ni ka taga ni so 20 o bɔɲɔngo ye ka tila tuguni ni ka fali 6 fɛnɛ ani ka taga se u ka bagan wɛrɛw olu ma kari tɛmɛnen utukalo tile 18 san 2024 ka tiɲɛni kɔni ni ka o don olu kunna Selenyi ka taga se Gurundape o dugu ma ni o ye dugu 2 ye min ni dugu 2 kofɔlen bɛ Bafulabe sigida o la olu fɛnɛ kɔni ye sanji ni ka o sɔrɔ u ka dugu kɔnɔna o la min ni a kɛra tiɲɛniba ye u bolo ka sababuya kɛ u ka sow kɔni olu binna ka tila tuguni ka u ka baganw fɛnɛ kɔni u bɔnɛna olu fɛnɛ na ka taga se u ka balofɛn caman kɔni olu fɛnɛ tiɲɛna nka maa kɔni ma bɔnɛ ani na maa minnu bɛ yen nɔ kɔni ko gɛlɛya sera u ma ni wagati in na olu bɛ kalansow kɔnɔna la kari tɛmɛnen ni o bɛnna utukalo tile 18 ma san 2024 denmisɛnnin 2 so kɔni binna olu kan fɛn min ye Gawukaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛn sa Gawo sigida min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Aljanabaja ni denmisɛnnin 2 ninnu kɔni kelen ale si bɛ t'i jɔ san 7 o la ale kɔni tanyana o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ale ye cɛmanni o ye a tɔgɔlen dɔ kɔni ale kɔni sera ka kisi nka maa min bɛ yen nɔ kɔni ni ale kɔni tanyana o yɔrɔnin bɛɛ la u y'ale kɔni ka janajaw ni ka olu kɛ ni kɔni kɛra gɛlɛyaba ye ka sababuya kɛ ji kɔni ale walankatara Gawukaw olu fɛ yen nɔ juma tɛmɛnen a kɛra utukalo tile 16 san 2024 Kapitɛni Hamana Haga Nani ale ye Jalasagu n'a Lamini préfet kura o ye a kɔni ye a ka baara ni ka o daminɛ Jalasagukaw olu fɛ yen nɔ min ni a ye a ka baara kunfɔlɔ kɔni ni ka olu daminɛ ka ban utukalo tile 18 san 2024 ani maaw kɔni ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya a kɔnɔna la sa fɛn min ye sous-préfet ale tun bɛ yen nɔ Suletuna ka taga se finitigilakaw olu ma finitigi gansanw ka taga se diinɛtigiw ani laadalatigiw olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ kɛnɛ in o kɔnɔna la lakana tigilamaw fɛnɛ kɔni tun bɛ yen nɔ Jalasagu n'a Lamini maaw kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ u ka préfet kura nali la
mana fɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni y'a laɲini kari tɛmɛnen utukalo tile 18 san 2024 ko u kɔni tun bɛ na fɛn min ye dɔgɔjɔla 2 ko ka olu kɔni jaso bolibana dɔgɔjɔlaw kɔni ni o bɛ Masina mara o la. A yɛrɛ ka fɔ nin ko kɔni kɛra wagati min na sa sukɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ja kɔni tigɛra maa caman kɔni taara so ka sababuya kɛ a ko tɔ kɔni ma kɛ olu ɲɛna maa minnu kɔni bɛ yen nɔ sa n'u ye nin waleya in kɔni k'u tun bɛna kɛ u tun bɛ bolimafɛn sen 2 o de la ni maa 2 kɔni bɛɛ lajɛlen tun bɛ bolimafɛn ninnu kan. Octobre kalo tile 12 natɔ san 2024 an ka dɔnkilidala denmisɛn min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Seyidu Umara Mariko ni bɛɛ ko ale ma ko Seydouche ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko a bɛna ale concert la Faransikaw ka jamana o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen sa Parikaw olu fɛ yen nɔ a ye nin kunnafoniya ye ni k'a di kunnafonidilaw olu ma sibiri tɛmɛnen a kɛra Hôtel de l'Amitié o kɔnɔna la Seyidu Umara Mariko ni bɛɛ ko ale ma ko Seydouche a y'a laɲini a jɛɲɔgɔn dɔnkilidalaw olu fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ ni ka o don a ma walasa a ka nin concert in a bɛ se ka kɛ hɛrɛ ale ni baden o kɔnɔna la ka sababuya kɛ nin concert in kɔni bɛna kɛ sababu ye walasa ka se ka ba ni ka o don an ka se ko ale ni dɔnko o la an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin don kɔfɔlen in k'an si jɔ ka a makɔnɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la ka kunnafoniya ni ka o datugu Rusi y'a jira k'a fɔ kunun tɛnɛn tɛmɛnen n'a bɛnna utukalo tile 9 ma k'a fɔ ko sigikakuma kɔni tɛ olu ni Ukraine kɔni jamana olu ni ɲɔgɔn cɛ ko sigikakuma kɔni tɛ olu ni Ukraine jamana kɔni ni ɲɔgɔn cɛ sigikakuma min ni a kɔni tun daminɛna Kievkaw olu fɛ yen nɔ ni o y'a laɲini a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ. Ko fɛn min ye Rusi kɛlɛkɛcɛw ye olu kɔni bɛ ka u kunda Ukraine kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya sa a tilebi yan fanfɛla o la an bɛ dugawu kɛ Ala ka jisuma ni ka o kɛ a fura ye. Ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniya olu la hakili la aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniya olu kɔnɔna la n'Ala man ka jɔnya na sini inshallah aw ni Asetu Dunbiya an n'ale bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn don n'a nataw la.